Jɛguluba min bɛ nɔ M5 RFP ale lajɛrɛba dɔ kɛ sibiri don CICB la min ɲɛmaya tun bɛ Dr Shogel Kokala Mayiga bolo n'ale yɛrɛ ye kulu in ale comité stratégique o ɲɛmaa ye kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔ caman kɛ ka ta banbagatiw gɛnni na ka bɔ Kidal fo ka na se camancɛ fanga maaw olu ka baara taabolo ma nin waati in na lajɛrɛ in kɛ ni bi cɛ fɛn min kɔni ye kumaw ye olu caman bɛ réseau sanfɛ an bɛna perepere latigɛ di aw ma o kunnafoniya ninnu na. An ka sirabaw olu kɛlen do bibi na maa caman ale sata ye ka sabu kɛ sirabakan kasara cɛjugu ye ka se ka maaw ni kisi ni k'u tanga sirabakan kasara ale kɔlɔlɔw ma jamana faamaw olu bɛ wulikajɔ la ni ka kunnafoni di kɛ ka caya maaw ye. Nin de ye bi tɛnɛ novamburu kalo tile 18 san 2024 o don kunnafoniya bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV n'aw bɛ k'anw lajɛ nin waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la san o san novamburu kalo tile 17 ale kɔni ye sirabakan kasarabatɔw olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don in laɲini de ye ka se ka tasibila kɛ maaw ye maa minnu fatura ka sabu kɛ sirabakan kasaraw ye ale ni ka kunnafoni di kɛ ka caya maaw ye yaasa ka se ka unu kisi ni ka u tanga. Mali ye don in laɲɛnamaya kunungo minisiriso min kɔni bɛ sirabakanko kunna ale de tun bɛ a ko ɲɛmaya la Modibo Sidibe ani Kɛrifa Sidibe olu tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Ibrahima Sori Napo ale ye sirabakan kasara sɔrɔ utikalo tile 23 fɛn min ye aéroport ale sira la ni denbayatigi in a y'a yira k'a fɔ ka ta o don n'a fɔ kana bi la ale hakili bɛ waleya in na i n'a fɔ a kɛra sisan kasara in a sababu bɔra mobilitigi dɔ la min ye ɲangata lase a ma. Parce que ne yɛrɛ accident kɛ n ka plaque la a kɛra 17h53 minutes ma signé yɛrɛ ko o don yɛrɛ n bɛ accident kɛ bon ala de nana n'a ye bon o don vraiment n ye accident kɛ dɔrɔn o ye sapeur pompier mɔgɔw wele donc directement sapeur pompier mɔgɔw ani policiers u jijara ani kamaleon mun tun bɛ yɔrɔ kɛrɛfɛla ninnu na. Hali bi sirabakan kasara in a kɔlɔlɔ a bɛ Ibrahima Napo nɔfɛ. Dutigi ko i k'a sigi e yɛrɛ tɛ ka baara kɛ olu tɛ ban mun tɛ fana i bɛ baara kɛ mɔgɔw de bolo olu fana sigilen bɛ kɔnɔ i ka baarakɛdenw ni i ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ sigilen bɛ kɔnɔ bon e bɛ taa fana kalo joli kalo kelen kalo fila i bɛ tugulikɛlaw fɛ yen i t'i muso i t'i den ye. I n'a fɔ Ibrahima Napo maa caman de bɛ yen nɔ sirabakan kasara o kɛra sababu ye ka minnu ka diɲɛlatigɛ don galama na o de hukumu kɔnɔna la san o san novamburu kalo tile 17 ale bɛ laɲɛnamaya ni ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen walasa ka hakili jigin kɛ ani ka tasibila kɛ sirabakan kasara ye maa minnu sɔrɔ. Jamana ɲɛmaaw bɛ boli min na an bɛ soli ka wuli min na an bɛ si ɲɛna min na an bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmada in na o ye sirabakan kasara ye n'i ye kɔfɛla lajɛ motow de jɔlen don jɔn bɛ motow sanfɛ aw de bɛ motow sanfɛ donc an b'a fɔ aw ɲɛna n'aw fana sera seyɔrɔ la an ka wele da tɔw ɲɛ walasa an ka bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka dɔ bɔ sirabakan kasara in na. An bɛ don min na ko bi cɛkɛda mun sigilen don sirabagako koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'a bɛ wele ANASER o y'a yira k'a fɔ kasara hakɛya mun kɛra an ka sirabaw kan o bɛ t'i jɔ kasara 7,685 o ni 85 la maa mun bɛ yen nɔ n'olu ye ɲangata sɔrɔ o ye maa 8,627 olu la maa 7,930 olu joginna kosɛbɛ fɛn min ye maa 689 ye olu ni tora sirabakan kasaraw la. Ni sangaɲɔgɔnma kɛ ani san 2022 wagatiw la i b'a ye k'a fɔ maa 684 olu de ni tora sirabakan kasaraw la an ka jamana kɔnɔna la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ lujuratɔ kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye Association des communicateurs handicapés du Mali ye olu ye u ka seko ni dɔnko lajɛrɛba o tako duruna o la ɲɛnamaya olu ka ni lajɛrɛ in k'a kun de ye ka se ka ɲɛfɔ kɛ maaw ye ni k'a jira k'a fɔ ko lujurabatɔw ani adamadenw tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen dama ka kan wa ko lujura ko o kɔni tɛ bana ye o de kama ni don in sera u bɛɛ u ka seko ni dɔnko kɛ ka jira maaw la ale ni ka hakilina falenfalenw fana kɛ ka caya u ka hakɛw olu bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye cogoya min na an ka kunnafoni ɲininaw tun b'o fana kɛnɛ kan.
Lujuratɔ minnu bɛ kunnafoni di baaraw la gɛlɛya caman bɛ olu kan u yɛrɛw ka fɔ la i n'a fɔ u ni kunnafonidila tɔw bɔli ɲɔgɔn na ale ni baarako mina o gɛlɛyaw fana bɛ u kan ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na u jɛra ka kɛ kulu ye yaasa ka se ka u ka hakɛw o kofɔ an ko o ma ko journée culturelle ne nin ye o tako durunan ye ni bɛɛ lajɛlen laɲini ye min ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma lujura kan barisabula mɔgɔ caman ɲɛna ko lujura ye bana de lujura tɛ bana ye lujura ye fiɲɛ de wa fiɲɛ n'a ye yɔrɔ min minɛ a y'o de minɛ mɛ a ma yɔrɔ tɔw minɛ an bɛ fɛ mɔgɔw ka faamuyali ko la ka taa fɛ ani ka lujuratɔw datuguli dabila so kɔnɔ u ka bɔ ni lujuratɔw ye k'u don lujuratɔ tɔnw na k'u don baaraw la walasa u bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ta ye salon an ye lujuratɔw ka senantolati yira ɲinan kɔni an bɛ fɛ ka lujuratɔw ka bololabaarakɛlenw de yira mɔgɔw la walasa mɔgɔw k'a dɔn ko lujuratɔw tɛ delilikɛla dɔrɔn ye donc san o san kɔni an bɛ danfara kɛ o de ye. Association des communicateurs handicapés du Mali Mao olu ka wele jaabira baɲumankɛtɔn dɔw fɛ Fondation ABK ale donna ni maa ninnu jigi kɔrɔ yaasa u ni kunnafonidila tɔw ka dama kɛɲɛ. An bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko n'i ko ko fondation i ko ɲɔgɔn dɛmɛ de anw yɛrɛ ta in tɔgɔ ko ɲɔgɔn dɛmɛ soba o cadre kɔnɔna la an ka organisation yɛrɛ la maa b'anw bolo min ka baara ɲɛsinnen don lujuratɔw dɛmɛli ma ala ye lujura kalifa maa minnu ma olu dɛmɛli ma donc u y'u ka demande adressée an ka direction na an ka conseil d'administration y'a validé o de cadre kɔnɔna la an y'u ka programme lajɛ an sera k'u dɛmɛ cogo min na an y'o kɛ donc an bɛ ni association wɛrɛw bila contact la k'u don an ka programme d'activité la walasa u ni hakɛ o hakɛ ka kan kunnafoni di yɛrɛ cadre kɔnɔ lujura bɛɛ lajɛlen ka bila kɛrɛfɛ u k'u sɔrɔ parce que ninnu ko k'u bɛ baara de kɛ u tɛ fɛ u ka kɛ kɛrɛfɛdan ye u tɛ fɛ ka delili kɛ donc u bɛ dɛmɛ o baara cadre de kɔnɔ. Association des communicateurs handicapés du Mali Mao ka ni lajɛrɛ tako durunan sen fɛ u ye wale ɲuman dɔn sɛbɛndi kɛ maa ŋaniya ɲumantigiw ye minnu bɛ ka u ka jɛkulu senkɔrɔma don kosɛbɛ a ka baaraw la lujuratɔ cɛsirilen o jɔnjɔn tara ka di Madame Maïga Aminata Traoré ma maa ŋaniya ɲumantigi o jɔnjɔn dira Aïche Baba Keita ma kunnafonidila cɛsirilen o jɔnjɔn dira Banjugu Dante ma Maison de la Presse ɲɛma. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la sibiri don fɛn min kɔni ye M5 RFP maaw ye olu ye lajɛrɛba dɔ kɛ CICB ye ale la gouvernement ɲɛma Dr Shogel Kokala Maïga ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kumaw caman fɔ kuma minnu bɛ tali kɛ banbagaciw olu gɛnni na ka bɔ Kidali mara la fo ka na se camancɛ fanga maaw olu ka fanga taabolo ma ni waati in na kɛnɛ kan k'a fɔ nin kuma in fɔ ni bi cɛ fɛn min kɔni ye kunnafoniyaw ye olu cayan bɛ bɔlɔlɔ o sanfɛ ka se ka pereperelatigɛ sɔrɔ a ko kan an ka kunnafoni ɲininaw olu ye u ka kuma bara sɛmɛ politikima dɔw la bi yaasa ka faamuya caman sɔrɔ a ko la an ka olu hakilinaw lamɛn Mamadu Jalo ale ka kuma bara la. D'abord jɔn bɛ ka mankan kɛ kuma in fɔra jɔn bɛ ka mankan kɛ a kuma dama di minnu na olu de bɛ ka mankan kɛ a tɛ minnu ɲɛsira la fefe olu de bɛ ka mankan ci kuma in yɛrɛ kuma in fɔra discours min kɔnɔ a discours ni heure kelen ni ko de don i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ka kuma fɔ k'a essayer k'a lagosi parti kuranin minnu créera n'u bɛ ka communiquer kɛ nin fɛn fɛn n'i y'a fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ ka nan de bɔntɔ don kuma in bɛɛ b'o de yɔrɔ c'est à dire jamana yɛrɛ taabolo n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan madala n'u bɛ mɔgɔ 100 bɔ mais olu de bɛ kuma jamanadenw place la olu de bɛ wuli ka nkalon tigɛ propagande fan bɛɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn an b'an ko min k'an jaabi maintenant a yirala k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la anomali caman bɛ yen anomali minnu bɛ yen nɔ o gérer cogo tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw nalen bɛ non seulement k'u kan dɔ ye mais k'a ɲini k'an ka ko yɛrɛ tigiya ta baara gɛlɛman fanba y'o ye nin tɛ sortie de trop ye question min kan ka poser fɔlɔ a ye kuma min fɔ tiɲɛ dɔ waa nkalon ne bolo kuma problème ma yɔrɔ o de ye sinon n'aw farala ɲɔgɔn kan ko ka jamana ka bɔ nɔgɔ la an bɛ problème de kɔnɔ an bɛ dingɛ kɔnɔ don fɔlɔ min aw bɛ ɲɔgɔn ye aw ye bɛnkan min fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ o de nafa ka bon a kan ka taa n'o sira ye o sira man ka bila cogo si la mɔgɔ wɛrɛ mana na cogo o cogo a man ka o la ɲina objectif kɔ objectif ye Mali changement de ye. Premier ministre bɔra ka kuma min fɔ ne bolo tɛ jama ɲɛmɔgɔ ka kuma ye ni ale kun kan ni nin ko a ye fɛn minnu fɔ n'o majɛw bɛ yen ne bolo a tun bɛ se ka kɛ gafe ye ka ci jamana ɲɛmɔgɔw ma a ɲɛ bɛ ko dɔ la baara taabolo la a tɛ ka ja donc n bɛ fɛ yɛlɛma ka don a la o de tun y'a kɛcogo ye ne bolo a tun ma se ale ka bɔ kuma minnu man ka fɔ bɛɛ lajɛlen fɛn dɔw bɛ yen nɔ hali ni tiɲɛ don o dɔw man ka fɔ
o ye ko le linge sale fini nɔgɔlen bɛ ko so kɔnɔna la donc o dɔw kuma ka bɔ ni a bɔra ne ni kuma sugu a bɛ se ka na ni fujinɛ ye dɔw b'a fɔ premier ministre bɛ mɔgɔ mankan ni fɛnw juguw bɛ yen nɔ minnu fana sigilen bɛ k'an lajɛ olu fana b'a fɔ ko fo tan donc ne bolo a ka bɔ ni ɲuman ye. Bon, moi je crois qu'à Kunkumbe, parce que n'y a pas qu'à la premier ministre à Bora Koulou de la Koulou mi keleke pour que Fangakoro Munkume, dérivé Munkume, pour Otakabon, Aleni Sora sous les Jero, ou Yereba Fokuna Nanga, qu'elle a des tolas. Donc ni Warati sera ni Maléombe qu'on a flula, ni Kodo Bekakem Rotega Sega ni Famo. Je crois qu'à Rakan, à Rabo, à Niafolike, à Partisan et à Niafolike Maléombe. di fitna la wuli mɔgɔ min bɛ premier ministre dɔ i b'a dɔn ko fitna mɔgɔ tɛ mais mɔgɔ min don a bɛ tiɲɛ de fɔ kuma minnu fɔra moi je crois que tiɲɛw de don et a kun kan ka fɔ a fɔ tuma la parce que an bɛ ka se yɔrɔ min na ko dɔw bɛ ka kɛ n y'a fɔ cogo min na kɔnɔnafili bɛ mɔgɔ caman na ko kɛta dɔw la notamment parti politique minnu bɛ ka créer ka sɔrɔ an ka laɲini assise la a kun fɔra ko ka dɔ b'u la a ma fɔ k'a tɛ sariya kɔnɔ dɛ mais nafa jumɛn de b'olu création na bi na ka sɔrɔ an wulila ka kɛlɛ dɔ kɛ ko dɔ ka bɔ a la filanan ye min ye ko décision ba dɔw bɛ ta gouvernement kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma sara la a kan ka bɔ k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye parce que an yɛrɛ y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw de kan kun jɔlen ma se ka sɔrɔ ko mun na élection bɔra dɔgɔ kɔrɔ a wagati la a fɔra ko premier ministre nɔ don donc moi je crois que a bɛ ka kow lajɛ k'a fɔ ko vraiment fɛn dɔw bɛ yen ne fɛla tɛ et a tɛ yen pour que ka olu sago kɛ ale bɛ yen pour que ka maliyɛndenw de sago kɛ. Kunnafoni kuncɛla farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɔgɔndan min tun bɛ senna an fɛ yan nɔ Mali la n'o ye championnat senior de taekwondo AES Russie ye ale laɲini de ye ka se ka AES jamanaw olu ni Russie u ka baarakɛ ɲɔgɔnya o sinsin cogoya min na ani ka se ka belebele fara an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu ka dɔnta kan ni ka u kɛ dankelenw ye ɲɔgɔndanw olu kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye ni lajɛrɛ kofɔlen ye ale kɛnɛ kan bolonɔ bila kɛra sɛbɛn dɔ fɛnɛ la sɛbɛn min fana bɛ ni jamana kofɔlen ninnu olu ka baarakɛ ɲɔgɔnya sinsin cogoya min na n'o ye AES jamana olu ni Russie ye Kajatu Bagayɔgɔ ale bɛ caman ɲɛfɔ an ɲɛ ko kan. Tole min kun dalen no taekwondo kunda n'a tɔgɔ kun dalen no ko championnat senior de taekwondo AES Russie a kuncɛli baaraw kun bɛ senna o de kun kɔnɔ ɲɔgɔn sɔrɔ laban n'an ko ma final olu kun bolo dalen no o final kofɔlen kɔnɔ kan kɔnba 8 de kun bolo dalen no 4 cɛ kunda ani 4 muso kunda n'a ye kɔnba kofɔlen ta kala an bɛ se k'a fɔ ko Russie lakaw olu kɔni kun b'a bɛɛ kɛnɛ kan kɔnba fɔlɔ an balakaw ta fanfɛla la o kun bɛ tali kɛ maa kan minnu kilo tɛ tɛmɛ kilo 49 kan o la Russie ni Niger ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ laban Russie ka sɛbɛya kɔnɔ 2 ni kanangolo minnu poids tɛ kilo 57 bɔ o fɛnɛ kɛnɛ kan Russie sɛbɛya sɔrɔ ko kura Niger kan 1 ani 2 minnu poids ka ca ni kilo 67 ye Russie bɛna sɛbɛya sɔrɔ ko kura Burkina kan 2 ani kanangolo an balakaw ta fanfɛla la ɲɔgɔn sɔrɔ laban kun kɛlen do ka tali kɛ maaw kan minnu kilo tɛ tɛmɛ kilo 67 kan o yɔrɔ fɛnɛ na Russie bɛ sɛbɛya sɔrɔ ko kura Niger kan 2 ani kanangolo cɛlakaw ta fanfɛla la sa kɔnba fɔlɔ n'o kun bɛ tali kɛ maaw kan minnu kilo ka ca ni kilo 80 bɔɲɔnko ye Mali a bɛ n'i ka médaille d'or fɔlɔ sɔrɔ o la Burkina contre la 2 ani kanangolo minnu ka kilo tɛ se kilo 68 ma Mali ale bɛ buru Niger ɲɛkɔrɔ 2 ani 1 minnu ka kilo fɛnɛ kun tɛ kilo 80 bɔɲɔnko bɔ Niger ale bɛna sɛbɛya ɲɛnama sɔrɔ Russie kan 2 ani kanangolo a kɔnba laban n'o kun kɛlen do ka Mali ale ni Russie kɔda ɲɔgɔn na maaw kan minnu kilo tɛ kilo 58 bɔ Mali bɛna sɛbɛya sɔrɔ Russie kan 2 ani kanangolo ɲɔgɔn sɔrɔ kofɛlen bɛɛ kuncɛlen médaille ko ta fanfɛla la an b'a ye k'a fɔ Russie ale de bɛ kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔmada ye jɔyɔrɔ 2nan Niger bɛ n'i jɔ ye Mali bɛ kɛ jɔyɔrɔ 3nan ye Burkina Faso ale b'a kuncɛ ni jɔyɔrɔ laban ye n'o ye jɔyɔrɔ 4nan ye nin tolo kofɛlen yɛrɛ bɛ kuncɛ ni jɔnjondi ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma minnu bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaaw kan fo ka taga se Russie ma n'olu signela ni tolon kofɔlen na an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de nin ye a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la sanga ɲadamadɔni ne wulila fɛn min ye nazarakan kunnafoniyaw ye o bɛna lase aw ma bi su in na Modibo Kane Sidibe fɛ Ala ka Mali lakana